الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمنندري كرو بونا فلا إني بمنايا كرباشي تيلا بوم بيرو من باشي تلام ببركة الله كنت من بيرا من ولا فنتالو نباوي اوتشي parce que anu ma chama dara solo me ha wile ka ma chama to akarati dara di wili pew jobe jina اوتشي فembena watido fembena chowado abe farala alaka masala blay nam bamanande ma foy bismillah bikum abla nanu jalanye bamanane korobore to sebe chofolo be chofolo jume bamana koroboro jume do ale ko ale bamana togole bamana ay chofolo dumia to eno togola do ama fo ya togole chofolo togola de o de foren dumia do d'accord chofolo dumia et bismillah donc dumia jume bamana ya d'accord o bamana bagay golum bagago fana bamana mais ça ne dumbe do yo ko ne bi bagago do yo mbi jaraw do yo ko liye senu foye ne bi kayta do ya ko ale boboy ak ma sisa jamuni shiabu nyamo be sisa o tinyo be mali da jande bon sigiro ma blaka shia do ka ke shia do yi nderga do ba to ko Paul Keita ko ne male boboy mo Keita ni bobo ko male boboy oh ibta surani a masaw sigira yi donc ibta sura le sorola yi donc ni tiro wala don femi ko ibo jowotita donc ale ba fukale boboy anga buki Boubacar Diarra ko ale senu fo ngo Diarra senu fo aywa agaraje abe o kelende wabla sigiro do note ba wono do abla ba wono do aywa d'accord donc me sigiro bi mo ko fale sigiro mo ko fale mi tugo misal de dima ko machama yalo Traoré kon ni tamasheki ali Traoré senu fo be awo Traoré be senu fo awo sinafo nanga suru nyana mo Traoré ka sigiro ka suru nyana onga jamana korovelana yaro koroboro Traoré be ali koroboro kulbeli be era mo fogi bay Traoré imaya sigiro ko do dable sigiro ko do donc ambe kele wala kuma yode ambe kele malla na fora Traoré na fora Diarra na fora kulbeli ni kulbeli bamano yemene ko be kele mo parce que auto be kele o tien voilà ambe kele ni mali de ja tariku munu mi tariku dongo so lu ya fote ko fere do kun sigira nga jamana nyema do fe ni ma fili mudu Keita namu wasa jamana do musika kuluso nyona ko no kera ko kele do bolu sika dabla sika tola o ko de nana ni shi chama tamashegi do korove mugo wani cliff mugo shiya chama me no furu kundu nyonche we furu don olu nyonche sika tola no kera sisa ni furu dona on nyonche we o kele nyongo so mugo mawi sika tola no kera sisa akanga sira feno kenyona ni furu ni amaga nyongo so mugo mawi na kera nyongo so mugo mawi luteke able ni ye o ko na fando de tabarakallah mo do mali kono bi hakli ma chama me no yanu ka kele ko bu miri folo sika tola voilà kamo André abla nan ko tio kele de o tien folo o fajemu o tien able tien mi ni matise majiola ni tise mine la fana nam o yi fajamu de able d'accord an ko ni feya o de do sabula ibe fen folo min soro ibe fen min soro fafi ko tise mine la nya photo o yi jamu de i ka sebon kan nam i fa jamu de bisebe nam i ka fengo femin be i wele togo i togo tna sika fo feo ni fa jamu ma fo nam abi foti ne ko chin foro o jamu ye fen to olu bi faraw de ka blay tabarakallah amba ku jeni munye ko fa chenta e kien mais ko ni e fayal mame ni ba fe ka chenta fo ka kala o chen feno be no lo te se ke feno ko able fe be na chugware ru alfa ifa almami iba fe ka chenta kalmami o fo ka kala o lo donner de ko fable feno fe mi be no ni ba fe ka anyi soro ni ba fe ka ke kalanka usako la able kalanka usako ni kala na feuna na faka boku sebe o ba to ibe sika iba ke kanye ibe nimisi wasa sora kula en fleur de baram na yima kalala able tsa ke kanye sika tola ubede ngokoni minnu bɛ sɛbɛnniw la
i ma kala la sa kɛ ka ɲɛ o secrétaire o cɛ fɔlɔ filɛ so ana machine dilan min na ta ana lɔgɔbɛli min na ni ma kala o la i bɛ se k'o kɛ o fɛn bɛɛ kalan de a bɛ fɛ k'o de fɔ mɔgɔ kan ka kalan ka ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn yanni k'a fɔ k'i b'a kɛ abila ye tubarikala bisimila karamɔgɔ abila nani bi ye alamisa ye i ko ten mais kalo ye tile 20 sɔrɔ san 2021 naamu o fasiribaw ye sɛbɛnni kɛ fasiri gafew kɔnɔ caman ma bɔ seli la fɔlɔ nka dɔw bɔra seli la ko n ta tɛ seli ye tuguni o ye ko wɛrɛ ye sisan ayiwa seli kun taara jan ale tɛ n'i y'a mɛn bɔ seli la halisa i ka nasɔngɔ b'i kun dɔnɔ bi mi segi o ye tiɲɛ ye ko fɛn dɔw bɛ fɛɛrɛ de b'o kɛ fɛɛrɛ de bɛ fɛn dɔw bɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ i n'a fɔ ninnu n taara seli la tile 10 ma segi halisa nasɔngɔ b'i kun n'o tɛ i bɛ na ne m'o fɔ ne fɔ n'o tɛ i bɛ boli ka na a siga t'o la ni nasɔngɔ t'i kun dɔ sigilen dɔ n'a ye o tɛ wa o don parce que bamananw ko n'i y'a ye dɔ sigilen dɔ suma la ko dɔ de bɛ tile la o ye tiɲɛ ye o tɛ wa u b'a fɔ ten fana ko bagɛ ne m'a daga sunɔgɔ min kɛ kuma dɔ i bɛ tila ka wuli k'o kun ka ɲɔgɔn boli kɛ dɛ a siga t'o la i bɛ taa bagɛ i bɛ taa u ɲini kuma dɔ ba t'i to yɔrɔ kelen siga t'o la ni wari ɲini bɛ ten n'i tora k'i da kuma dɔw la ka mɛn dalen a bila a ka ca ala fɛ i bɛ tila ka wuli ka boli kɛ dɛ siga t'o la a bɛ ten ayi an ka taa le soir de Bamakɔ u b'a fɔ Bamakɔ wulafɛ kuma b'a la wa ayiwa wulafɛ kuma nka kumaw kɔni b'a kɔnɔ yan u y'a jira k'a fɔ ko Karimu Keyita ko ale min kun ye dugu bila fɔlɔ ka sababu kɛ utikalo tɛmɛnen golobogalabaw ye ko sɔɔni ko a bɛ sɔn ka segin ka na jamana kɔnɔ olu kɛmɛ ka u da sɔmi k'o kuma in fɔ Mokutari Wani ka fangakurasigi hukumu kɔnɔna la ko politiki tɔnw kɔni ka ɲɛmɔgɔyaso la jɔn bɛna taa an jɔyɔrɔ fa jɔn bɛna taa an jɔyɔrɔ fa ko ɲɔgɔn sama sama barika ka bon sisan kosɛbɛ tɔn ɲɛmɔgɔyasow kɔnɔ ko Dr Sugali ko kala ma i ka ɲɛfɔ fanga ɲɛmaa ye k'a fɔ olu kɔni bɛ don gouvernement kɔnɔ cogoya min na ko laɲini tan de b'u bolo ko fɔ ko laɲini tanw sabati a bila an dan sinon olu don ten k'u tɛ se ka don ten UNTM ka baara bila ko hukumu kɔnɔna na lakuru karamɔgɔ minnu tigɛnɛw bila kɛ bɛnkan sɛbɛnna ka kɛ kuluba kelen ye octobre kalo tile 15 san 2016 k'u y'a jira k'a fɔ ko olu sen tɛna se ka don UNTM ka baara bila in na n'a y'o bila kɛrɛfɛ an bɛ challenger ta ale ye muso bi challenger sɛmɛntiya k'a fɔ ko sanubɔyɔrɔ dɔ n k'a fɔ ɲinini minnu kan ka kɛ sanubɔyɔrɔ ko dɔ siratigɛ la Manakoto Keɲeba ko a ma kɛ ka kɛ ni sariya ye ayiwa a jira sa k'a fɔ ko sɔrɔ bosonba 2000 k'olu de tɔgɔ bɛ ko in na n'o Yara Ol ɲɛmɔgɔba Yaya Yatasayi ale ni Mafale n k'a fɔ Yaya Yatasayi ni ale ye Toka aluminium ɲɛmɔgɔba ye ani fo ka taa se Yara Ol ɲɛmɔgɔba n'o ye Madu Yara ko olu kɔni tɔgɔ nɔgɔlen don ko in na kosɛbɛ a bila nana ka kɛ ni fasiriba ka ɲɛfɔliw ye a jira fana k'a fɔ Seru Sumani Marani Hadara jira k'a fɔ Tamani Ziyara senfɛ ko olu kɔni bɛ jamana ɲɛmaa kalata senfɛ k'u bɛ cɛbɔ dɔ senkɔrɔma don ni sen a jira sa k'a fɔ ko an ka jamana kɔnɔna na yɛlɛma kura minnu kan ka kɛ maraboloko siratigɛ la Samale ko maaw kɔni taamana ka jira k'a fɔ ko a ko b'a ka kɛ cogo min na ko ma bɛn olu ma a bila dan y'o mɛn info matin ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko gouvernement kura ko la ko M5 RFP mɔgɔw kɔni y'a jira k'a fɔ ko olu ka laɲini ye fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu ye k'u y'u bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ka dan tigɛ ka perepere tigɛ fana o y'a jira fana k'a fɔ ko URD tɛ M5 ka ciden tɛ URD o min b'a fɛ ka don gouvernement kɔnɔ a bila dan min tali kɛ koma yɛlɛma na wala jinɛmɔri ya ko Facebook kan n'o ye bɔlɔlɔ sanfɛ ko o ye o ko kiiri tigɛ a bila dan ko kiiri tigɛ l'indicateur de l'eau ala ko do dɔw ko ala ko tɛ u y'a kuma caya ko bɛɛ y'i ta fɔ u t'a la sɔrɔ ɲɛ n t'a la dɔn o ye tiɲɛ mɛ Madeli ka tɔgɔ mɛn a ka sebaaya maa ye o ye yɛrɛ nɛgɛ tiɲɛ o yɛrɛ nɛgɛ a fɔ ale t'ale bila ban o ye tiɲɛ ni ala ko min o de bɛ ban u b'u t'a la ale ɲɛ b'u la o ko n'ale ko a b'a jɔ le dɔn kelen don o ye tiɲɛ et puis ɲɛ b'u la n'i ko ko soso u b'a fɔ ala u dun b'a fɔ nin jɔ
me fengene foye ubande nege ande nalmade emaye somanu wada men jume tout bismillah jume tout bismillah ala to ya donc ubande nege jewa na boli sur domine ko ala donc ubalo ala be donc la bolution fona ta fona la sona aywa donc ubande nege donc yaayo de ala koni ala tay de ñe ubande nege ba halima de fane halima de so hagli manit mo hagli kelebu sinon ala tay de ñe ala tay bi là-bas. Oui, tiens, en sonnant nos mains, à forer tout de bible kono. Mais seulement encore ko ni sonanga farakolo barka ka don abla. Voilà. C'est-à-dire beba donc a fo ala be. Ga modo. Adamadiya yɛrɛ la ko dɔw kama sira ni yɛrɛ yɛrɛ kama i bɛ kile ko ayi adamadenya kɔrɔ ko on croit à Dieu mais on n'a pas confiance à Dieu o de voulait ça o tɛ barika an bɛ taa misiri la an bɛ bɔ église la an bɛ boli sɔnna sɛgɛrɛ o tɛ barika dɛsɛ in ye voilà o de don ala ka kisi ala k'an an ka to ala t'a la ala k'an barika ala t'a de ye tiɲɛ l'indicateur de nouveau ala sementiya k'a fɔ ko M5RFP n'olu bɛ ala ka fɔ ko u bɛ don ka nga b'a la ko EPM n'o Ensemble pour le Mali kolo min kuma la ka i bɛ ka senkɔrɔma don olu y'a jira k'a fɔ u labɛnnen don ka don gouvernement kɔnɔ a bila yan dan siga t'o la min bɛ tali kɛ seli kɔfɛ Bamako ko a sigi ka gɛlɛn kosɛbɛ a bila yen min bɛ tali kɛ tɔnsigiba min fana kɛra Faransi musakaw ni kɛnɛyako siratigɛ kan ko fɛn caman bɛ ninnu minnu ni olu kɔni bɛna di an ma an ka jamanaw ma a bila yan dan ko UNTM ka baara bila ko siratigɛ la sira kan taama bɔ kɔni a jira k'a fɔ ko a nege tɛ olu la a bila yen min bɛ tali kɛ Bama Ar ni commune 3 ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn sama min bɛ yen Bama Ar sigila ɲɛnajɛ ko la ko u bɛ ɲini ka bɛn fɔlen na a bila yan dan o Dakar fila bɛɛ la yɔrɔ mɔgɔ b'a la n bɛ wari d'i ma donc u bɛ ɲɔgɔn dɔn o ye tiɲɛ ye ko baarabilaw b'a la ka caya cogo min na tan ko jamana kɔni y'a ɲini lafasatɔ ɲɛmaaw fɛ k'a fɔ k'u ka kow wulikajɔ ninnu sonsori dɔɔni fɔlɔ yanni ka to ni waati ninnu ka tɛmɛ min bɛ tali kɛ UNTM ko gɛlɛya min bɛ olu ni kiiritigɛlaw ka lafasatɔw ni lakɔlikaramɔgɔw ka lafasatɔw ni ɲɔgɔn cɛ indicateur mɔgɔw fana bɔlen don a kumaba dɔw kalama a bila dan tubaarikala nouvelle horizon a jira k'a fɔ ko UNTM ɲɛmɔgɔ a jira k'a fɔ olu kɔni sigilen don ka fanga ɲama makɔnɔ a ka fɔ ka filɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ u ye u bɛ se ka taa min fana da yira u ka tɔndenw na min bɛ tali kɛ Abdoulaye Sidibe ni ale ye kulu ɲɛmɔgɔ ye min ɲɛsinnen don faali minnu kɛra kalo tile 10 ka se a tile 12 ma ko y'o ɲɛnabɔli ma o y'a jira k'a fɔ ko ni CNT kan ka ci ko a kan ka segin ka dilan ko kura ye ni M5 mɔgɔw ani jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan kulu tɔw bɛɛ lajɛlen ye a bila yan dan l'indépendant kɛnyɛrɛ ala jira k'a fɔ ko gouvernement kura ko la ko URD kɔni ye a jira k'a fɔ ko hali ni M5 ti don ko olu bɛ don gouvernement kɔnɔ a bila yan dan k'u sigilen don ka fanga ɲɛma b'a fɛ ka jɔyɔrɔ min d'u ma fanga ɲɛma k'o f'u ye k'u sigilen don k'o de makɔnɔ ko fanga ɲɛma yɛrɛ y'a ɲini ka lafasatɔnw ka fara ɲɔgɔn kan k'oluba ninnu kunbɛn ni o ye UNTM ni STM ni CDTM ni CMT ko UNTM banna ka taa ɲɔgɔn ye la nka k'u tɔw kɔni yira a ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan a bila an dan a jira fana k'a fɔ ko mana koto a sanu bɔyɔrɔ min ɲinini min dira sanu bɔyɔrɔ cakɛda dɔ ma ni a jira k'a fɔ ko a ma kɛ sariya kɔnɔ ko bitugɔli mɔgɔw kɛlen kɔ ka taa n'a ko ye bɔgɔ jɛninen kan k'u y'a jira fana k'a fɔ ko min bɛ wele ko arbitrage international n'o ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka taa si ka ko jalatigɛ min bɛ kɛ Faransi k'u bɛna a ko lase o kɛnɛ kan a bila yan dan sɔgɔmada in na kunnafoni teliw ye nin ye an y'o minɛ jamana bɛ cogo di de ayiwa sigi kɔni kɛlen don kow sumanen don fɔlɔ UNTM ka gɛrɛw kɛlen don ka kow senna sumaya kosɛbɛ wa min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ gouvernement ma sigi président fana taara tunga na président taara tunga la Mokhtar Wani kelen de bɛ yan sisan bila ani secrétaire généraux ayiwa ala ka kɛ ɲuman d'a ma donc kow jɔlen don fɔlɔ a bila yen kow jɔlen don fɔlɔ ayiwa ala k'u bouger amina e bɛ manantali dɔn
Manantali a bɛ Segu fɛ m'o dɔn. Segu jɔn de koyi. Segu tɛ de. Ayi Segu fɛ dɛ i taara yɔrɔ jan. Ayi o ye Marakala de ye. Voilà. N ka don ɲɔgɔn na de. Voilà. Manantali yɛrɛ tɛ Bajiliba kan. A bɛ Kɔgɔdanga Mɔfɔ Sénégal. Fleuve Sénégal. A b'o de kan. Awɔ énergie du Mali mɔgɔw ka. Énergie ta tɛ dɛ. Courant di sunba dɔ don. N'a ye wele ko barrage de Manantali. Barrage hydroélectrique. Barrage de barrage hydroélectrique de Manantali. Parce que barrage bɛ yen ale ye barrage hydroélectrique mais ale ye jamana saba ta de ye. Mais ale y'a kɛ a sigiyɔrɔ bɛnnen Mali kɔnɔ. Voilà a bɛ u y'a bila. A bɛ Manantali dugu la. Manantali c'est à 82 km de Bafulabe dans la région de Kayes. Ale bi fleuve Sénégal a b'o bolo de kan. Mali, Mauritanie ni Sénégal ka kulu dɔw bɛ b'a fɔ OMVS Organisation pour la mise en valeur du fleuve Sénégal. Donc Kogo an ka baji min bɛ bɔ Guinée a bɛ bɔ Guinée ka taa ni jamana saba la. Donc olu ko pour que jamana saba ka lafiya u bɛna barrage de jɔ o yɔrɔ la parce que u ye u ka baara kɛ k'a la ko barrage bɛ se ka jɔ o yɔrɔ la. N'o barrage jɔ yɔrɔ la ko a bɛ se ka jɔ yɔrɔ saba fa. A bɛ kɛ barrage ye mɔgɔ bɛ taa ka segin. 2 a bɛ se ka courant di. A bɛ se ka courant di. Et puis a ka courant a moteur bɛ tourner ni ji de ye. Ji de b'a tourner. Hydroélectrique. Après irrigation a bɛ se ka sɛnɛ kɛ. Après taa ka segin a b'o nɔgɔya Sénégal Saint-Louis ani Kayes cɛ bateau bɛ kɛ ka na dangan na. A bɛ courant di. O courant jamana saba ninnu b'a tila u ɲɔgɔn cɛ. Donc pour que jamanadenw ka bɔ nɔgɔ la ka bɔ dibi la. Yan'a ka fɔ sisan ko an ka gasoil wala essence tɛ kɛ moteur kɔnɔ walasa courant ka na. Ale essence n'a gasoil ye ji de. Voilà donc sisan barrage koni a dilala u y'a la société de gestion de l'énergie de Manantali SOGEM o de b'a gérer. Donc u y'a tila saba Mali bɛ dɔ sɔrɔ Sénégal bɛ dɔ sɔrɔ Mauritanie bɛ dɔ sɔrɔ. Mais talen ɲɛfɛ ko hakɛ ɲini ta cayara barrage yɛrɛ dɛsɛra k'a ka baara kɛ. Voilà donc an yɛrɛ courant mun dira ma a b'an bɔ wa. A kɔni t'an bɔ. A t'an bɔ a tɛ Sénégal bɔ a tɛ Mauritanie bɔ a tɛ se ka to jamana kelen kan fana. Bon taa ka segin fu mun dilanla fana ka bateau ta Saint-Louis ka na n'a ye Kayes fana o bɛ se ka sɔrɔ sira sɔrɔ hali bi. Bon 800 millions d'hectares kan ka o fana sɛnɛ o fana ma ɲɛ sɔrɔ. A fɔ baarabolola ma ɲɛ kɛ a bilen. Voilà donc n'a sɔrɔ o tun bɛ sɔrɔ la sisan a sɔrɔ an bɔra sɛgɛn na. Bon hakilina ɲɛna a kun kelen ɲɛna mais a baara cogo de ma ɲɛ. Donc baara danna sira la de. Baara danna sira la. Barrage kɔni banna mais fɛn fɛn kan ka k'a la a ma kɛ a ɲɛ ma. Donc barrage kɔni ban donc u kan ka segin a ma u y'a sigi ni hakilina mun ye nafa mun ye u kan k'o nafa bɔ a sira ma n'u nafa bɔ a sira ma jamana saba ni bi yiriwa. O ye tiɲɛ ye. Voilà o tɛ wa. A bɛna hakili jigin Paul Kagame ka kuma dɔ la journaliste dɔ y'a ɲininka ko a b'a ka hakilila ninnu bɔ min de a ko ale tɛ miiri bilen koyi ko Modibo Keyita ninnu ni Kwame Nkrumah ninnu ni Sékou Touré ninnu k'olu ka hakilijagabɔ kɛ ale ka hakilijagabɔ kɛ ka ban olu tilalen hakilijagabɔ olu ye sɛbɛn min kɛ ko ale bɛ ka o de bila baara la donc n bɛ fɛ k'a fɔ fɛn dɔw bɛ yen nɔ pour an ka yiriwa n'an seginna an kɔ k'a lajɛ dɔrɔn ni ko hakilila sigira cogo di a minɛ ye ka taa n'a ye hakilila siɲɛ caman bɛ yen nɔ ko ɲaman bɛ olu bɛ lafiya bila. Pour ka yɛrɛ la barrage Manantali u y'a joli daminɛ 82 barrage banna 88 k'a baara daminɛ 88 mais k'a inauguré officiellement yɛrɛ kɛra en 2003. I k'o lajɛ. I k'a lajɛ. A bɛ n'a fɔ mago t'a la de don. 37 000 hectares de production 800 millions de kilowatts par heure. A kun lawuli o de kama. Voilà. 800 millions de kilowatts-heure courant. Non sɔrɔ la an bɔ est-ce que an bɛ t'o ɲɛni na. A kurantigɛba kɔni bɛ ban ka bila. A kurantigɛ bon voilà hakili ɲuman bɛ sɔrɔ. Mais a lawaleya de ye problème anw fɛ donc mɔgɔw k'a lajɛ ka to ka miiri vraiment jamanaw na ni baara dabolo mun kama u k'a kɛ o ye. Mɔgɔ mun ye nafolo bɔ k'a kɛ ka hakili kɛ ka miiri kɛ ni baara kɛ u kɔni ka baara lagosi
u ka tile ka kɛ Tawusa fana tɛ nin kɔrɔn fɛ Tawusa kɔni ma daminɛ wa a tɛ u y'a daminɛ Bamanci a kɛra Lɔgɔmachi a bɛ yen ni Tawusa tun bilala kɔrɔn fɛ ka taa fɔ Mopti courant ani ji an mago tun t'o la tuguni voilà c'est l'un des plus grands projets de barrage hydroélectrique au Mali, le barrage de Tawusa, qui devait permettre d'abord l'irrigation du fleuve Niger, la pollution de l'électricité et la culture. Mais hélas, quel est là? Bon, au camino est Bamanci au Béchin. Après au Bamanci, quel est Bafouka en Yoromairoa? Au Bamanci, Koso, Mogo Tsekata Barake. Ni la canette Mogo Tseka Barake. Abse ke yirwani Mohamata Barake. Ali sera glan nuga lajeke. Abe bara jolente. Gawata jolendo, tomukto jolendo ka ke ni Bamanci ke wale. Uli yɛrɛ ne t'u fɔ mun u b'a fɔ fɛn bɛ k'anw fɛ n'u b'a fɛ ka fɛn k'aw kɔ a b'o tigi bali k'a kɛ a bɛ ɲɛ wa tiɲɛna donc tuma dɔ la fɔ an ka miiri tiɲɛ la a jate kan ka minɛ kosɛbɛ Abulaye siga t'o la ayiwa André d'accord bamanan André Traoré e kɔni ye bamanan ye Traoré bon n'i m'a fɔ n ko n'i ye Bakari ye Cissé a ko ale ye Bozo ye bon i y'a faamu dɛ ayi ne b'a fɔ ko Fila Bakari de Fila Bakari Fila Bakari ni an bɛna kuma d'a ma sisan ne ma nin fɔ dɛ ne de y'o fɔ ayiwa le flash